Bi kunnafoni bakurubaw la walasa ka se ka jɔnya yɛrɛ kɛlɛ ka bɔ Mali dugukolo kan. Jɛkulu tɔn dɔw kɔni wulila o ko la. U ye tɔgɔma kɛ ka taa se jɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya karatakaw fɛ yen. An bɛna ɲɛfɔli k'aw ye o ko la. Tobilikɛ gazi kɔlɔlɔ gɛlɛya kɔni donnen don a la Bamakɔ ani a lamini fan caman fɛ. An ka mɔgɔw wulila ka don dugu kɔnɔna la. U ye sɛgɛsɛgɛli min sɔrɔ an bɛn'o da aw tulo kan. Bɛnɲɔgɔnya kuma o kɔni bilala sen kan bi Sɛnɛgali marabaw fɛ. Nin de ye aw ka bi kunnafoni bakurubaw ye. An bɛna dɔ fara min kan ka walawalali kɛ aw ye. Tele ɲɛtaa mafilaba bɛɛ lajɛlen ni su. Tele ɲɛtaa filɛbaga bɛɛ lajɛlen ni su. Aw bisimila aw ka kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni Jamadaluhuda kalo tile 19 ye san 1441 don. I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la cogo min na, an ka jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Bukari Keyita ale kɔni tɔgɔma kɛ ka se Abu Dhabi kaw fɛ yen walasa ka se ka taa dɔgɔkun min kɔni sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la di ani kuran yɛrɛ nafasɔrɔ sira babu kow ma ka taa ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye o ko la. Wa jamanakuntigi yɛrɛ ye a yira k'a fɔ an ka fasoba Ba Maliba ale kɔni jɔyɔrɔ bɛna bonya kosɛbɛ don na nataw la ji ni kuran nafasɔrɔ siraw kan. Abdou Watara ale bɛ walawalali kɛ an ye o ko la. Mali jamana ɲɛma kɔni ye wulikajɔ dɔ kɛ ka taa Dubai kaw kɔni fɛ min ye Dubai faba yɛrɛ n'a bɛ wele ko Abu Dhabi. A yirala k'a fɔ ko tilegan kɔni fɛ tilelatɔ dunnen kɔfɛ jamana ɲɛma kɔni bisimilala ni jɛkulu in yɛrɛ ɲɛmaw ye. Maa minnu yɛrɛ bɛ n'olu ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ yɛlɛma ka se ka don an ka adamadenya yɛrɛ kɛcogoya la. An bɛ ka fɛɛrɛ minnu ta min kɛlen bɛ sababu ye waati bɛ ka yɛlɛma n'o bɛ ka kɛ kɔlɔlɔ ye an ka adamadenya ma olu baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka dabila. Jamana ɲɛma Ibrahim Bukari Keyita kɛlen ko ka kuma ta a ko a bɛ foli ni waliɲuman dɔ ta k'a di jɛkulu in yɛrɛ sigibaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ farafinna yɛrɛ yan fan fɛ jamana minnu bɛ gɛlɛyaba bɛ ni jamana ninnu ka sababu kɔni kɛ kuramafɛn minnu bɛ a bɛ ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase u bɛɛ lajɛlen ma fo yɛlɛma de ka don kuramafɛn yɛrɛ taabolo la n'an b'a wele ko énergie renouvelable. Jamana ɲɛma Ibrahim Bukari Keyita ka kɔrɔfɔ la ko walasa ɲɛtaa ni sɔrɔ ka se ka jiri jamana ninnu fan bɛɛ lajɛlen fɛ i b'a ye k'a fɔ ji kuran fo ka taa se kɛnɛya ni kalanko ale ni mansimafɛn minnu bɛ n'olu bɛ bayɛlɛmali kɛ n'an b'a wele ko industrie fo an ka fɛɛrɛ ta fɛɛrɛ min bɛ kɛ sababu ye ka tasuma d'u ma n'an b'a wele ko énergie an ka olu kɔni falen o bɛ se ka kɛ sababu ye an ka adamadenya yɛrɛ ni sigida yɛrɛ bɛ se ka lakana cogo min na. Jamana ɲɛma ko n'i ye farafinna yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ yɛlɛmaba bɛ ka don an ka waati yɛrɛ cogoya la fo ka taa se fɛn minnu bɛ dugu jukɔrɔ ni o ye tajiw fo ka taa se charbon olu minnu bɛ n'an bɛ olu yɛlɛma k'o kɛ tasuma kɔni ye olu fana bɛ ka dɔgɔya o bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye farafinna yɛrɛ jamanaw yɛrɛ ma. Ka kɛ o gɛlɛya ninnu kɔni kan jamana ɲɛma Ibrahim Bukari Keyita ni sigi in yɛrɛ kɔnɔna na a ko laɲini min bɛ ale la o tɛ dɔwɛrɛ yɛlɛma ka don an ka kuramafɛnw yɛrɛ baarali la o bɛ se ka kɛ sababu ye waati yɛrɛ cogoya bɛ to i n'a fɔ an b'a laɲini cogo min na. Diɲɛma minnu bɛ n'olu ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ waati cogoya yɛrɛ sɛgɛsɛgɛliw ma n'an b'a wele ko scientifique olu y'a yira k'a fɔ ka kɔrɔfɔ la ko walasa an ka yɛlɛma yɛrɛ kɔni don an ka baara yɛrɛ kɛcogoya la min bɛ kɛ sababu ye kabakolo fini min bɛ an ni tile kɔni cɛ n'an b'a wele ko couche d'ozone an bɛ ka waleya minnu kɛ min kɛlen bɛ sababu ye o bɛ ka nagasi dɔɔni ni tile fariya bɛ ka juguya adamadenw fo ka taa se dugukolo ni baganw ma n'an b'a fɛ degré 2 ka b'o la fo an ka fɛɛrɛw ta fɛɛrɛ min bɛ kɛ sababu ye an ka kuramafɛnw ka se ka yɛlɛma min ye taji fo ka taa se gasoil olu minnu bɛ sisibaw bɔ olu bɛɛ lajɛlen an ka se ka olu falen kuramafɛnw na mun bɛ kɛ sababu ye sisi tɛ bɔ o de fana bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye dugukolo fo ka taa se kabakolo kalakana bɛ se ka sabati san 2010 fo ka taa se san 2050 ma o sɛgɛsɛgɛli ni o ŋaɲaw kɔni taara diɲɛmaw bɛɛ lajɛlen fɛ. Jamana ɲɛma Ibrahim Bukari Keyita ka kɔrɔfɔ la ko n'i ye farafinna yɛrɛ jamanaw lajɛ minnu bɛ worodugu yanfan kɔni fɛ a jamana caman bɛ u bɛ baara kɛ ni waleya min bɛ kɛ sababu ye sisi bɛ walankata fan bɛɛ lajɛlen fɛ o fana bɛ se ka kɛ sababu fana ye ka kabakolo yɛrɛ nɔgɔ min bɛ kɛ sababu ye gɛlɛyaba bɛ se ka sɔrɔ adamadenya yɛrɛ taabolo la. A ko laɲini min bɛ ale la o tɛ dɔwɛrɛ an ka fɛɛrɛ ta fɛɛrɛ min bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka o baara ninnu kɔni layɛlɛma baara ninnu layɛlɛmali yɛrɛ bɛ tali kɛ waleya minnu na jamana ɲɛma ka kɔrɔfɔ la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ tile bɛ anw fɛ yan an bɛ se ka tile fana yɛlɛma ka kɛ tasuma ye fo ka taa se fiɲɛ min bɛ ci an bɛ se ka fiɲɛ in fana yɛlɛma ka kɛ tasuma ye fo ka taa se ji minnu bɛ n'olu bɛ boli an ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ se ka olu fana yɛlɛma ka kɛ tasuma ye o fana bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye min ye sisiba minnu bɛ n'olu bɛ kɛ ni gasoil ni tajimafɛnw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dabila o fana ka ɲi sigida yɛrɛ lakanali yɛrɛ kunkanko la. A yirala k'a fɔ nin sigi in fana kɛra sababu ɲuman jamana ɲɛma ye kɔrɔfɔw dɔ kɔni di min bɛ tali kɛ an ka jiw yɛrɛ kɔnɔna na maa minnu bɛ n'olu ka baara yɛrɛ sanubɔ ye u bɛ bagaji minnu kɔni kɛ ji la ka sanu kɔni ɲini fɛɛrɛ ka se ka bila sen kan olu bɔlen bɛɛ lajɛlen ka se ka dabila ani a tɔɔrɔ la kuma an ka sɛnɛ yɛrɛ kunkanko kan nin sigi yɛrɛ kɛnɛ kan a ko n'i ye jamana yɛrɛ fɔganiba yɛrɛ ta k'a lajɛ 100 sarala 15 ɲɔnbɔɲɔnko bɛ u kɛlen bɛ k'o bila sɛnɛ yɛrɛ kunkanko kan o de kɔni kɛlen bɛ sababu ye dunfɛnw na tɔni 10 ɲɔnbɔɲɔnko kɔni sɔrɔla san 2010 a kɔnɔna na min ye kɔɔri yɛrɛ kunkanko ye tɔni min sɔrɔla o bɛ tali kɛ tɔni 760 ani ɲɔnbɔɲɔnko la i b'a ye k'a fɔ jija ni cɛsiri kɛlen bɛ sababu ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na sɛnɛ bɛ ka jidi ɲɛtaa bɛ ka sabati. Jamana ɲɛma Ibrahim Bukari
Boubacar Keita sigi yɛrɛ kɔnɔna na ko laɲini bɛ ale la fɛɛrɛw ka se ka bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye farafinna yɛrɛ jamanaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ tajimafɛnw ka se ka yɛlɛma ka kɛ kurakura ye min bɛ se ka kɛ sababu ye waati yɛrɛ nɔgɔli ani sigida nɔgɔli bɛ se ka dabila. N'i y'a ta k'a lajɛ san 2016 Dubai faba kelen in na a yirala k'a fɔ sigi dɔ kɔni kɛra sigi yɛrɛ kɔnɔna na diɲɛ fantan naani jamana 175 de kɔni tun bɛ kɛnɛ kan o kɔni ye laɲini kɔni kɛ an bɛ ka waleya minnu kɛ waleya minnu bɛ tali kɛ waati yɛrɛ nɔgɔli kan fo ka taa se mansimafɛnw ale ni usine-baw fo ka taa se mobili minnu b'an bolo an ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛma ka kɛ kuramafɛnw ye kuran minnu tɛ sisi bɔ. A yirala k'a fɔ nin sigi yɛrɛ kɔnɔna na Mali minisiri min n'ale ka koɲɛ yɛrɛ bɛnnen bɛ jiko fo ka taa se kuramafɛnw yɛrɛ ma n'a bɛ wele ko Sambu Wage ale yɛrɛ ni Dubai yɛrɛ maaba dɔ n'o bɛ wele ko Kalifa Hussein n'ale ka koɲɛ yɛrɛ bɛnnen bɛ Dubai yɛrɛ nafolosoba dɔ yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli ma u kɔni ye bolonɔ bila sɛbɛnfura la min bɛ tali kɛ sefa wari miliyari 14 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko la o waleya ninnu bɛna bila sen kan walasa dɛmɛ ka se ka don Mali yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na laɲini minnu bɛ n'o ye baarako ye muso yɛrɛ ka baarako fo ka taa se denmisɛnninamaw fɛɛrɛ ka se ka bila sen kan u ka baaraw yɛrɛ kɛcogoya ɲuman ale ni jagokɛlaw yɛrɛ ka toba min bɛ n'u ka koɲɛ bɛnnen bɛ jago dɔgɔdɔgɔninkɛ ma olu ka baaraw yɛrɛ kɛcogoya ɲuman o ka se ka sabati jamana yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. Minisiri Sambu Wage ka kɔrɔfɔ la a ko kuran yɛrɛ diso dɔ bɛna dayɛlɛ selengekaw fɛ min bɛna tali kɛ ka tile yɛrɛ bayɛlɛma ka kɛ kuran ye o megawati 100 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko o bɛna bila sen kan sefa wari miliyari 14 min dira o bɛna don o waleya in na walasa kuranko ka se ka sabati Mali yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. Dubai faba n'o ye Abu Dhabi ye sigi in kɔni kɔnɔna na laɲini tun ye min ye o tɛ dɔwɛrɛ jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita walasa yɛlɛma ka don an ka baaraw yɛrɛ kɛcogoya la n'o ye kuramafɛnw ale ni tajimafɛnw ye min bɛ se ka kɛ sababu ye sigida yɛrɛ nɔgɔli min bɛ ka kɛ n'an b'a wele ko changement climatique o waleya ninnu ka se ka dabila ka bɔ an ka jamana fo ka taa se farafinna yɛrɛ jamana minnu bɛ n'olu bɛ worodugu yanfan fɛ n'olu lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min kɔni kɛra Faransi jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ka se cɛncɛnfuga jamana 5 jamana ɲɛmɔgɔw ma walasa ka se ka cɛncɛnfuga yɛrɛ lakana o lajɛ in kɔni kun cɛra tarata don janvier kalo tile 14 don yɛrɛ la wa lajɛ in yɛrɛ kun cɛra ni waleya ɲuman ye ni u ye u bolonɔ bila sɛbɛnfura min bɛ a yira k'a fɔ ko Faransi jamana wurumasiri tabagaw olu ka se ka to cɛncɛnfuga jamana 5 ninnu kan walasa ka se ka lakana tɔ yɛrɛ sinsin cogo min na. Halisa walasa ka se ka jɔnya wale yɛrɛ ka dansigi o wale la ani ka se ka bɛn ani kɛnɛya sabati an ka jamana kɔnɔna na groupement d'association dɔw kɔni bɛ yen nɔ ni association des soninke mɔgɔw b'o la ka se Kulubali tɔn ma Jina Dogon capital Pulaku ka taa a kuncɛ ni Jarlakaw yɛrɛ ka tɔn ye olu kɔni wulila ka tɔgɔma belebele boloda ka taa Jɛma mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Karitakaw yɛrɛ fɛ walasa ka se ka taa dugu makɔrɔw ani dugu kulomaw yɛrɛ kuma ɲɔgɔnya cogo min na walasa ka se ka faamuyali di a ko yɛrɛ kisa kan a kɛnɛ kan Ali Kulubali ka se a ka jatalama Munir Jide u seginna ni min ye an ka jɛ k'o lajɛ. Gɛlɛya min bɛ yen ni marakadugu yiriw bɛ yen bɛ a gɛlɛyaw kɔnɔ ni maaw yiriw bɛ ka ala deli yaasa u na se ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ cogoya min na o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye jɛkuluba minnu faralen don ɲɔgɔn kan marakaw yɛrɛ ka lajɛrɛjɛkulubaw fo ka taa se fɛn min ye Kulubali tɔn fulaw ka jɛkulu Tabutali Pulaku ani Jaralakaw gɛn ani fo ka taa se fɛn min ye jɛkulu caman wɛrɛw ma fɛn min ye ka se fɛn min ye kinki maraw kɔnɔ o lasigi tɛmɛlen kɔ o ye boli ka se fɛn min ye Karita yɛrɛ kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ u ni Karitakaw fana kɔni sigila ka kuma o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye Karita yɛrɛ dugutigi e kɔni ye kuma ta ka ɲɛfɔli kɔni kɔnɔ fɛn min ye Karita dugutigi ka kuma na a y'a jira k'a fɔ laɲini min kɛla fɛn min ye nin jɛkulu in fɛ na ko bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye ka se ka o laɲiniw kɔni dɔw sigi sen kan nka a y'a jira fana k'a fɔ kuma min bɛ ka fɔ n'u ye jɔnyako kuma kɔni ye ko o jɔnyako kuma o tɛ olu ka fɛn min ye mara kɔni kɔnɔ wa a kɔni ye fɛn min ye dangaliyaw fana kɔni di maaw ma o hukumu kɔnɔ. Nka sigiɲɔgɔnya dɔ m'a fɔ n ko ne fa mɔkɛ de ye jɛma sigi jɛma bɛɛ ni du naani ta a bɛɛ bɛ sigi ne ka foro de kɔnɔ a bɛɛ a ma singa de wa ka laban ka di mɔgɔ sigir'i fɛ i bɛ sɛnɛkɛyɔrɔ d'a ma n'i y'a ye a siɲɛli ko ni fɛn wɛrɛ yɛrɛ rɔ o ye u ka nilili ni kojugukɛ de ye mɛ o n'a ta bɛɛ n'u sigira an fɛ dɛ ni an bɛ bɛn sira min ka taa an bɛ dugukolo sumu ma ni mago tɛ yɔrɔ min na an b'a sumu ma mɛ n'a mago sera an b'an ta minɛ jɔnya ko n tɛ dugu wɛrɛ n tɛ jamana wɛrɛ mɛ Karita kɔnɔ jɔnya tɛ yan a tɛ yan cogo si la wari ɲininaw kɔni bɔra ka taa Bamakɔ u bɛ wari ɲini mɛ k'a fɔ ko jɔnya a tɛ yan n b'a dalilu d'a ma k'a da mun kan Kayinera min filɛ yan kɛlɛ in wulila yɔrɔ min etasi kelen de bɛ jɔnkɛ de kan ni mankan kɔni wulila gɛlɛya mana wuli musolakaw olu de kɔni b'a a gɛlɛyaw caman kɔni tɔmɔ o de hukumu kɔnɔ musolaka dɔ bɛ yen a y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya in fanba bɔ bɛ u ka yɔrɔw la nka a yɛrɛ y'a sɛbɛntiya k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye jɔnyako kuma min bɛ yen ni mankan b'u nɔfɛ o y'a jira k'a fɔ ko o jɔnyako kuma min bɛ yen ko gɛlɛya foyi tɛ yen wa jɔnyako kuma fana tɛ olu ka yɔrɔw la. Jɔko kelen t'anw bolo yan nɔ t'an fɛ yan nɔ min b'an fɛ yan nɔ o ye laadako de sɔn ni ko bɛ laada min bolo laadamɔgɔ min bolo
n'o ye denkundi ye n'o ye furu ye an minnu fana ye hɔrɔnw ye an fana bɛ taga olu fana fɛ musow bɛ taa u fɛ cɛw bɛ taa u fɛ cɛw bɛ se ka taa u ka baganw bɔsɔ musow fana bɛ se ka taa ji d'u ma ka tobili k'u ye wa ni furuko min b'an ni ɲɔgɔn cɛ fana o kelennin de don an fana bɛ se ka t'u ka furu taama kɛ cɛw b'u ka furu taama kɛ musow fana b'a kɛ o cogoya la o de b'an bolo yan nɔ bɛn dɔrɔn de b'an bolo yan nɔ. wasaden kɔrɔ min bi fɛn min ye jɛma ale kɔni ye kumaw ta ka jateminɛw kɔni boli k'a ye k'a fɔ ka ta kingi kɔni mara kɔnɔ fɔ ka na karata kɔnɔ u ka lasigi min kɛla o kɔni kɔnɔna na hakilila minnu bɛ yen ni o bɛ se ka sama ka bɔ nin kɔni kɔnɔ ale ka boli kɔnɔna na a y'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye jɔnyanko kuma min bɛ yen ni mankan kɔni bɛ o kan ko nin yɔrɔ bɛɛ y'a jira k'a fɔ jɔnyanko kuma tɛ yen nka fɛn min ye gɛlɛya min bɛ o de ye bɔlɔlɔ sanfɛla kɛlɛyaw ye o de kɛn bɛ ka maaw kɔni tɔɔrɔ nɛnini minnu kun kɛn bɛ ko maaw kɔni ma jɛ ni o kɔni ye nka u y'a jira k'a fɔ hali sisan ko bɛɛ lajɛlen na kɛ yaasa faamaw kɔni na se ka fɛn min ye dan sigi bɛɛ lajɛlen na cogoya min. mɔgɔ minnu ye kelen wuli u tɛ an ka jamana in kɔnɔ u bɛ jamana kɔ kan de farajɛla u ye nin kelen wuli k'a kɛ bɛnbɛnbɛn ka taa fɔ Nations Unies la ka taa ɲɛɲini ka jigin Europe ka na Afrique ka na droit de l'homme la k'a fɔ ko jɔnya a bɛ marakaw fɛ olu tɛ jɔnya la u tɛ laada jɔnya la awa olu min ka d'u ye ni mɔgɔ min ka kɔrɔ dugu kɔnɔ o ka kɛ dugutigi ye laada alimamiya ye an ka dabila min kalalen don ka tɛmɛ bɛɛ kan o ka kɛ alimami ye bref marakaw ye bɛnkan min kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ olu ka laɲini ye min ye k'o bɛɛ bila olu ka laɲini ye min ye ka taa o sira fɛ bon min kɛra kojugu ye mɔgɔ bɛ se ka fɛn laɲini sigida la mais n'i y'a kɛ ni fanga ye n'i y'a kɛ ni nani ye dugutigiw bɛ nani alimamuw bɛ nani maakɔrɔw bɛ buruja o kɛra sababu ye ka fitina wuli mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ anw siranna an sera dɔnnibagaw ma mali dɔnnikɛlabaw karamɔgɔbaw an ser'u ma u ka to mɔgɔ aw ye u nana nɔfɛ donc an y'a faamu k'a fɔ ko jɔnya tɛ yan nɔ laada de bɛ yan laada in fana a jagoyalama tɛ n'a ka di min ye i bɛ don a la n'a man di min ye i b'i yɛrɛ ye mais u ye min ɲini an fɛ nani min bɛ ka kɛ réseaux sociaux fɛ ka dugutigi nani ka alimami nani ka maabaw nani ka mɔgɔw mansaw nani fo ka taa i ko la i tulomasamaw la o ye ko ye denmisɛnw bolo o ye fɛn de gouvernement ka n'i sigi k'o lajɛ ten gouvernement ka fɛɛrɛ kɛ u ka fɛɛrɛ kɛ o bɛ se ka dabila cogo min na. o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n'i y'a jateminɛ fɛn min ye karata ani kinkin turukunbe olu dama kɔni tɛ ni gɛlɛya kɔnɔ fɛn min ye marakaduguw la wa maa bɛ yen n'u ye ni jɛkulu in yɛrɛ ka sɛbɛnnikɛla ye ale y'a jira k'a fɔ don nataw la u na wuli ka se yɔrɔ wɛrɛw ma o yɔrɔw y'u na kɛ yɔrɔ jumɛn o de ye. kingi ni karata tɛmɛlen kɔfɛ laseli bɛ kɛ marakasigi bɛɛ ma nka duguw bɛɛ tɛ marakasigiw ye kantonsigiw ye n'an bɔra yan an bɛ taa gidimaga an bɛ taa gajaga an bɛ taa tiringa an bɛ taa jafunu ka taa gidime ka taa kaɲaga n'an bɔra yen o bɛ kɛ bɔli filanan kuncɛlen ye n'an bɔra yen a ko bɛ jala an bɛ taa yen a ko bɛ yuri an bɛ taa yen a ko bɛ jago an bɛ taa yen ka taa kuma in lase yen an balimaw k'u n'u hakili yira ɲɔgɔn na ko in kɔnɔla la dusu tiɲɛlen ni kɔni ye taa don kungo la sama mana bɔ kana fɔ ko n ma sigi n'a ye ni wara fɛnɛ bɔra kana fɔ ko n ma sigi n'a ye ngo bɛɛ la hakili de bɛ se ka nin ko in faga hakili de bɛ se k'a faga bari ni ji tasuma donna ji de bɛ kɛ k'a faga nka ni tasuma ye ji yɛrɛ minɛ hakili de bɛ ɲini k'o faga. ni jɛkulu in yɛrɛ ɲɛmaaba ni o ye Abdul Kadiri Sako ye a y'a jira k'a fɔ olu kɔnɔna ko bɛɛ lajɛlen kɛ hali n'u ni u wolo de wɔrɔ ka da yaasa jɛkulu in kɔnɔna ko bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye bɛɛ na se ka na marakadugu kɔnɔ hali ka ja fɛn min ye Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ cogoya min na. gazi gɛlɛya kɔni bɛ Bamako ani a lamini na bi ni o kɔni kɛlen don sababu ye an ka duw yɛrɛ kɔnɔna na gwadonmusow ka taa se minnu yɛrɛ bɛ feerefɛn yɛrɛ tobi ka se ka a jago mɔgɔw ma o yɛrɛ kɛlen don sababu ye min kɛlen don ka gɛlɛya don o baara ninnu na kosɛbɛ hali restaurantigiw yɛrɛ o sababuya kɔni na Ɲɛta TV kɔni wulila ka don Bamako dugu kɔnɔna na bi Maimuna Kulubali ani Laji Madu Tarawele u sigina ni seereya min ye an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Nin gazi ko gɛlɛya in kɛra gɛlɛya caman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la restaurant feerebagaw fo ka taa se maa minnu ni olu bɛ baara kɛ gazi la u kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ ko gazi yɛrɛ kɔni tɛ ka sɔrɔ wa fitinin min bɛ ka sɔrɔ ko o kɔni sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ. A ye gɛlɛyaba de lase an ka baara ma parce que gazi ko gɛlɛya nana kɛ an ye client caman perdi
u bɛ na u b'u sigi k'u bɛ dumuni kɔnɔ bɔ tant que i ka tila i ka fɛnw yirani na ka na du service caman bɛ dimi ka taa parce que jamana in kɔnɔ a bɛɛ presselen don gaziko vraiment a ye gɛlɛyaba de las'an ma an yɛrɛ t'an ka clients ye sanni tɛ ka kɛ san yɛrɛ de donc o bɛ ka gɛlɛya yɛrɛ de las'an ma bi in na fɛɛrɛ an ma se ka fɛɛrɛ caman sɔrɔ ten min bɛ se k'a to an bɛ se ka clients sɔrɔ ani an bɛ se ka wari sɔrɔ an kɔni an bɛ ka baara kɛ charbon de la fɔlɔ. A ye gɛlɛya caman lase an ma a kɛra sababu ye hali an tun bɛ yirani kɛ gazi la an b'a bɛɛ kɛ charbon na sisan an tun bɛ sɛ fana jeni furu la jeni bɛɛ dabila ka sababu kɛ gaziko gɛlɛya ye bon k'o bɛ ka bara fitinin di 2000 de la ayi bon an ma bara kumaba charger fɔlɔ gaziko gɛlɛya ye a ye gɛlɛya lase an ma a ye gɛlɛya caman yɛrɛ lase an ma parce que ni an bɛ yirani kɛ gazi la ale ka teli ni charbon ye bon fo mɔgɔw bɛna jɔ ka yirani fɛn makɔnɔ k'a sɔrɔ a ma mɔn o y'a gɛlɛya de. Bon anw ye détaillant ye a gɛlɛya in caman bɛ bɔ sanfɛ ka na anw kan de san bɛ wagati min na sisan an t'a la ka gazi sɔrɔ quoi bon a ye gɛlɛyaba lase an ka baara ma parce que n'i ko k'i ye kuma nin yɛrɛ ɲɛfɔ anw balo de bɛ gazi la n'a fɔra an balo bɛ gazi la bon an bɛ gazi ta ka na an débrouiller n'a ye ka dɔɔni ɲini a la bon an bɛ nin y'a tile damadama ye n'an bɛ se k'a fɔ presque 1 mois an t'a la ka gazi sɔrɔ bon i ka balo bɛ fɛn min na e tɛ magasin an b'o sara bon ka tila ka baarakɛlaw sara donc c'est problème ba b'an kan kosɛbɛ gaziko la sisan. A tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la gaziko ka gɛlɛn yɛrɛ yɛrɛ gazi gɛlɛyalenba de don sisan n'u m'a lajɛ gaziko in a ma nɔgɔn dɛ ne yɛrɛ ka gazi lankolon filɛ n bolo yan nɔ n taara charger yɔrɔ la a wari ka ca yɛrɛ yɛrɛ de. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ ka sokɔnɔmɔgɔw u bɛ gazi charger mais Kati yɛrɛ an tɛ gazi sɔrɔ an bɛ yala Bamakɔ yɔrɔ dɔw la a tun bɛ charger 700 mais an ɲɛ b'a la nin wagati in na k'a prix yɛlɛnna dɔw b'a fɔ 10 000 dɔw bɛ da wɛrɛ fɔ mais Maliko in n'an ma a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na musow sɛgɛnna u tɔɔrɔ la n'u bɛ se ka bɔ ni produit wɛrɛ min bɛ mɔgɔw dɛmɛ gaziko la a b'a nafa. Ka kɛ ni nin gaziko gɛlɛya in ye cɛ ni muso u bɛɛ lajɛlen ye welekan kɛrɛnkɛrɛnnen bila. Bon ne ka kumakan bɛ taa jamana ɲɛmɔgɔ de ma parce que n'u sera ka gaziko in na a bɛ nɔgɔya anw ma a bɛ nɔgɔya tobilikɛ musow fana ma parce que mɔgɔ camanba de ka baara tiɲɛnen don bi ka sababu kɛ gazi gɛlɛya ye restaurant caman bɛ yen nɔ u tɛ ka baara kɛ ka sababu kɛ gazi ye an yɛrɛ an tɛ ka sɛ feere parce que an ma gazi sɔrɔ mais ni gouvernement bɛ se k'a lajɛ vraiment ka gaziko in problème essayer ka bɔ yen pour que an ka se ka sigi an ka baara kɛ normalement franchement o bɛ diya an yɛrɛ yɛrɛ. Ne bɛ wele da an ka jamana faamaw de ma ni ko daminɛra u ka n'u sigi k'a lajɛ quoi parce que n'i ye jamana in lajɛ ɲininkali sababu anw yɛrɛ détaillant an kan ka ɲɔgɔn ɲininka o la an bɛ ɲɔgɔn ɲininka an ma se ka jaabi sɔrɔ o la kelen a fɔra ko subvention ko problème de don n'a y'u ɲininka kuma bɛɛ ko subvention bon subvention bɛ état ka niveau de la bon dédouanement de bɛ sara wa ou bien jumɛn sara ne yɛrɛ ye question posé réunion na siɲɛ 2 n y'an ka président ɲininka n ko mais an ka lajɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min na mɔgɔw bɛ bɔ difficulté la parce que n'a fɔra ka gazi feere prix dɔ la état de bɛ prix di wa ou bien jɔn de bɛ prix di o ye kelen ye n bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ filanan min kɛ jamana in bɛ de sen bɛ subvention ko la togo min na a ko bɔ ka explication di mɔgɔw ma pour que baara kɛ se ka daminɛ sinon anw yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min na vraiment ça va pas an yɛrɛ ma la an tɛ ka se ka baara kɛ an sigilen don depuis dugu jɛra o de bɛ ne fɛ ka wele da. An bɛ mun fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u k'u jija u ka fɛɛrɛ ɲini gaziko in na sinon a kɛlen don k'an degun kosɛbɛ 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 tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ. Min bɛ ne bolo ka fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye tiɲɛ na Maliko in yɛrɛ anw minnu yɛrɛ jeune filles ye an t'a dɔn an b'a kɛ cogo min na u ka dɛmɛ don an ma kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ni denmisɛnninw n'i y'a mɛn furu bi ko musow mais ni gazi gɛlɛyara charbon ka gɛlɛ lɔgɔ ka gɛlɛ an t'a dɔn an bɛna kɛ cogo min na u ka dɛmɛ don musow ma ka dɛmɛ don gouvernement ma gazi prix bɛ se ka jigin cogo min na o de ne kɔni ka laɲini ye k'a fɔ maliden bɛɛ. N sɔrɔ ka f'u ye u ka bɛn kelen ma ka fɔtaw kɛ kelen k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa gɛlɛya in bɛ se ka ban. An bɛ maaw hakili lajigin k'a fɔ mɔgɔ minnu ni olu ka baara bɛ ɲɛsin gazi yɛrɛ donni na ka bɔ kɔ kan ka se an ka jamana kɔnɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin gaziko gɛlɛya ko fɛn min kɔni nana n'a ye ko kasabiko de don an bɛ dugawu de kɛ ala ka jisuma kɛ nin gaziko in fura ye. Kabini octobre kalo san 2018 wagatiw kɔni na gazi baarakɛlaw yɛrɛ ko olu ka juru kɔni bɛ an ka jamana marabaw la wa o kɔni kɛra sababu ye nin wagati laban in kɔni na min kɔni kɛlen don ka gɛlɛya ko don gazi yɛrɛ la Bamako ani a lamini fan caman na gazi feerelaw yɛrɛ ka fɔ la ko a bɛ se miliyari 7 bɔyanko ma min kɔni juru bɛ an ka jamana marabaw la nka Ujari Jawara ni o yɛrɛ u ka ɲɛmɔgɔ ye ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko la Abdou Watara ale bɛ a walawala an ye bamanankan cɛ ɲina.
Mali gazi feerelaw ka jɛkulu min be n'a be wele ko groupement des professionnels de gaz domestique ni a ɲɛma ye Ujari Jawara ale ye kunnafoniya dɔw di ka bɛn alamisa ma janvier kalo tile 9 san 2020 a ka ɲɛfɔliw la ko ŋununukan min durulen be dugu la k'a yira k'a fɔ ko olu de kɔni kɛlen be ka gaziw la mara ka ban ka feere jamanadenw ma fɔɔ ka taa se k'a yira k'a fɔ ko gazi minnu be n'u be ka bɔ an kɛrɛfɛ jamanaw la ka don k'a ka dɔgɔ ko o waleya ninnu si tɛ tiɲɛ ye ko laɲini min bɛ olu la o tɛ dɔwɛrɛ olu kɔni y'a laɲini ka baara kɔni jɔ ka sabu kɔni kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ sifa wari miliyari 7 ni kɔɲɔn bɔɲɔnko be o kɔni be jamana ɲɛmaw kɔni bolo min kan ka di olu ma barisa olu kan ka baara kɛ ni o wariko fɔlɔ ni o wariko fɔlɔ ni sɔrɔlen tɛ olu kɔni kɛlen be sababu ye olu kɔni kɛlen be ka baara kɔni ɲɔngiri an be don min na i n'a fɔ bi Ujari Jawara ka kɔrɔfɔ la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ gazi mina be bɔ jamana wɛrɛ la ka na olu de bena n'a ye olu de be ta ka na nka n'i y'a ta k'a lajɛ sifa wari miliyari 7 ɲɔn bɔɲɔnko be o de kan ka di olu ma min be kɛ sababu ye olu be taa gazi kɔni san ka na n'a ye ka na di jamanadenw ma barisa n'i y'a ta k'a lajɛ jamana yɛrɛ marabaw ka laɲini ye min ye o tɛ dɔwɛrɛ gazi ko kunkanko yɛrɛ la jamana yɛrɛ kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na saniya ka se ka sabati o de kɛra sababu ye jamana marabaw yɛrɛ ye u da don gazi kunkanko la n'i y'a lajɛ jamana marabaw kɔni a tɛ komi maa minnu be n'olu be taa gazi ta ka na o be olu de dɛmɛ nka o tɛ o be jamanadenw de kɔni dɛmɛ o de kɔni kɛlen be sababu ye u ni jɛkulu be baara kɛ ɲɔgɔn fɛ san ani waati min ye ka dɛmɛ ta k'a don jɛkulu ma walasa gazi ka se ka nɔgɔya jamanadenw ma n'an b'a wele nazarakan na ko subvention Ujiri Jara ka kɔrɔfɔ la ko olu be taa gazi ta Dakar fɔɔ ka taa se Abidjan fɔɔ ka taa se jamana wɛrɛw ma olu kɔni bena n'a ye ka na feere sɔngɔnɔgɔ la malidenw ma walasa a ka se ka nɔgɔya n'i y'a ta k'a lajɛ gazi kunkanko ko yɛrɛ la gazi kilo 1 o be taa bɛn fo dɔrɔmɛ 200 ani 14 ɲɔn bɔɲɔnko ma o b'a yira k'a fɔ siklo o be taa jɔ fo dasi 1225 ani 25 ma nka siklo 1 i b'a ye k'a fɔ a be feere 700 ka sababu kɛ jamana yɛrɛ marabaw be 500 ani dɔrɔmɛ 25 sara kabini san 2018 jamana marabaw kan ka nafolo kofɔlen min di u ma o di o de kɔni kɛlen be sababu ye baara yɛrɛ ɲɔngirila kabini novembre kalo tɛmɛlen san 2019 Ujari Jawara ka kɔrɔfɔ la a ko olu kɔni tɛ se ka taa cogoyasi la ka taa fɔ k'u be taa gazi kɔni minɛ juru la jamana wɛrɛ la ka sababu kɔni kɛ min ye sefa wari miliyari 7 ye n'o ma sara baara yɛrɛ be gɛlɛya olu bolo u b'a ɲini jamana yɛrɛ marabaw fɛ u ka sabali yɛrɛ de ka nin miliyari 7 in di olu ma u ka se ka taa gazi ta ka na di jamanadenw ma u ka se ka baara kɛ n'a ye barisa an be waati min na sisan o ye nɛnɛ waati ye i b'a ye k'a fɔ ni dugu kɔni gɛra walima ni su yɛrɛ kora ka tasuma yɛrɛ sɔrɔ joona joona ka ji kalaya ka i mako kɛ n'a ye o waleya ninnu ka teli gazi yɛrɛ de la u ka kɔrɔfɔ la ŋunuŋunukan yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ gazi yɛrɛ da ka gɛlɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna ka tɛmɛ han kɛrɛfɛ jamanaw kan barisa i b'a sɔrɔ 700 la ka charger nka n'i ye jamana wɛrɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ 400 fɔɔ ka taa se 400 ani dɔrɔmɛ 60 fɛrɛ ka ta jamana yɛrɛ marabaw fɛ min be se ka kɛ sababu ye nin waleya ninnu be se ka nɔgɔya sigi be se ka ja an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ diɲɛ seleke 4 tɔnba ni o ye Nations Unies olu ka kɛlɛban cɛ minnu kɔni bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan u ye bolonɔ bila kɛ sɛbɛnna walasa ka se ka dɔ fara u yɛrɛ ka baara kuntala kan ka taa bila fo juin kalo tile 30 san 2020 na ka se ka u ka baaraw yɛrɛ kolo don cogo min na nka u kɔni ye damakasi kɛ k'a fɔ ko walasa baara ninnu bɛ se ka teliya cogo min na an ka marabaw kɔni ka u sɛbɛ don accord d'Alger yɛrɛ lateliyali ma Sumu Yatara ale bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ u kisa kan Finitigilaka mulu nalen do kana an ka finitigilakaw kɔni dɛmɛ yaasa bɛɛ ani kolosuma o bɛ se ka sabati cogoya min na an ka jamana kɔnɔna na n'an b'a f'u ma ko minisima finitigilaka u ye sigi kɛ sigi senfɛ u y'u ka jateminɛ mun kɔni bolo an ka jamana yɛrɛ lakana ko kan o y'o jaabiw kɔni di jaabiw kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ olu bɛna to an ka jamana kɔnɔna na yaasa ka bɛn kɔni sabati ko juin kalo tile 20 san 2020 u ka jateminɛ senfɛ kɛrɛnkɛrɛnniyana koba mulu kɛra an ka jateminɛ kɔnɔ n'an b'a f'o ma ko dialogue national o kumana o kan kana bɛn ani kolosuma ka kuma o kan ka kuma DDR kan n'o de ye baara bolo ye mun na banbacimaw kɔni ma n'u ka mugu bila u bɛ se ka fara an ka jamanadenw kan walima ka fara an ka finitigilakaw kan cogoya min na u ka o jateminɛ ninnu kɔni senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko banbaci wale 269 o de kɛra an ka jamana kɔnɔ ko wa ko jamanaden gansa maa 200 ko de bolina ani na banbacimaw kɔni senfɛ ko maa 96 o de kɔni banana wa maa 90 olu de kɔni minɛna banbacimaw fɛ ka taa foti samati u yɔrɔ dɔn wa ko ni banbaci wale mulu kɔni kɛra jagɛlɛyamaw kɔni fɛ 100 sarala 85 mun kɛra ka ɲɛsin jamanadenw kɔni ma o kɛra Mopti élection yɛrɛ kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ la fɛrɛ bɛɛ lajɛlen bilalen do sen kan yaasa banbacimaw kɔni ka se ka mugu pɛrɛnta kɔni bila ka fara an ka finitigilakaw kan Moptikaw kɔni fɛ yen nɔ nka o bɛɛ n'a ta yɛrɛ de kelen do banbacimaw kɔni ka kojugu kɛyɔrɔba ye kɛrɛnkɛrɛnniyana bankasi yɛrɛ kɔnɔna minisma jɛkulu u ka jateminɛniw senfɛ ko novembre
novamburu kalo tile 30 san 2019 ko ni an ka gouvernement baarakɛlaw ta k'a lajɛ Mopti yɛrɛ région kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko kɛmɛ sara la Mopti région yɛrɛ kɔnɔna na gouverneur 30 o de kun bɛ yen nɔ préfet fana kɛmɛ sara la 75 o de kun bɛ yen nɔ sous préfet kɛmɛ sara la 22 o de tun bɛ yen nɔ a ko n'i y'o ta ko k'a san tɛmɛn'o ta lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko caman kɔni bɔra an ka marabaw kɔni représenter la Mopti région kɔnɔna na ko sabula san tɛmɛn'o na ko kɛmɛ sara la gouverneur 41 de tun bɛ yen nɔ wa ko préfet fana kɛmɛ sara la 75 de kun bɛ yen nɔ ko sous préfet kɛmɛ sara la 35 ko de kun bɛ Mopti yɛrɛ région kɔnɔna na maintenant ka fara Ansongo yɛrɛ serikili kan ko banbacimaw kɔni kelen do k'u dagayɔrɔ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ye basiki baliya ko kɔni ɲɔ ɲɛnen do kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ni ye nin yɔrɔ ninnu yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ u bɛ Tombouctou ani Kidali de kɔni fɛ hali n'a sɔrɔla ko banbacima maa 1330 olu de kɔni y'u ka mugu pɛrɛta kɔni bila ka fara an ka finitigilakaw kɔni kan comme kan hali bi ko MINUSMA kɔni bɛ se ka waleya dɔ kɔni bila sen kan an ka jamana kɔnɔna na yaasa basigi o bɛ se ka sabati cogoya min na. Farafina kunkanko kibaruyaw ka taa se diɲɛ kunkanko kibaruyaw ma an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ. Senegal jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko sigikafɔba min kan ka kɛ yen nɔ ko baaraw kɔni daminɛna araba janvier kalo tile 14 i n'a fɔ Senegal jamana ɲɛmɔgɔ Macky Sall kun y'a fɔ cogoya min na san 2019 mais kalo wagati la a sigilen ko kura Senegal jamana kunna a yirala k'a fɔ ko ni sigikafɔ in kɔnɔna ko maa caman de bɛ nale politiki maa caman fo ka taa se jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ma k'olu kɔni caman de bɛ nale ni sigikafɔ in na a yirala k'a fɔ ko ni sigikafɔ in n'a bɛ fɔ a ma ko dialogue national k'a baaraw kɔni mɛnna sen na Famara Ibrahim Sagna ni ale yɛrɛ sigilen no ni sigikafɔ in koɲɛw ɲɛnabɔli la ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ do ko baaraw mɛnna sen na ko ga ko sisan nɔ de ko sɛbɛlamaw bɛna daminɛ fɛn min ye politiki kumaw ye fo ka taa se kalafilikow ma u kɔni y'a yira k'a fɔ ko commission dɔ de sigilen bɛ sen kan o koɲɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kama Nicole Gakou ni ale ye politiki mɔgɔ ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko commission politiki ni ale yɛrɛ bɛnnen no politiki kow koɲɛ ɲɛnabɔli ma ko o kɔni ye baara ɲɛnamanba de kɛ ko baara min kan ka don ni sigikafɔ in kɔnɔna la k'a bɛ fɔ nin de ma ko dialogue national ni o ye sigikafɔba ye fanga sinamatɔn Ousmane Sonko Idrissa Seck Parti démocratique sénégalais n'a bɛ fɔ ma ko PDS ni o ye jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ Abdoulaye Wade yɛrɛ ka parti ko olu kɔni tɛna kɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan ga Babakar Gaye ni ale ye nin parti politique kofɔlen ka kuma lasela kɔrɔ ye a yirala k'a fɔ k'ale kɔni y'a ɲini ka kɛ nin kɛnɛ in kan ale y'a yira k'a fɔ ko PDS kɔni ye parti politique ye ko mun sirilen tɛ maa si la ko wa ko mun ka baara bɛnnen no politiki kumaw fo ka taa se kalafilikow ɲɛnabɔli ma ko wa ko a ka kan ko olu ka kɛ nin kɛnɛ in kan maa caman n'olu kɔni bɛ nalen nin kɛnɛ kɔfɔlen kan olu y'a yira k'a fɔ ko ni dialogue national n'o ye sigikafɔba ye ko kumaw bɛɛ lajɛlen kɔni man kan tɛ ka taa kɛ politiki kuma dɔrɔn ye ko fɛn caman wɛrɛw bɛ minnu kan ka fɔ i n'a fɔ pétrole ko gazi ko baara ko jamana basigili bɛn ko olu bɛɛ lajɛlen kumaw kan ka na a kɔnɔna la Aïdar El Ali ni ale yɛrɛ ye maa dɔnnenba ye Senegal ni u b'a fɔ ma ko militant écologiste ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko a kɔni ka kan k'u ka pétrole ko kuma fɔ kosɛbɛ nin kɛnɛ in kan a yirala k'a fɔ ko nin sigikafɔba in baaraw kɔni daminɛna n'u ka komisiyɔnw sigili de ye sen kan ko wa ko maa minnu bɛ nin koɲɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kama ko tile 58 de b'u bolo walasa u bɛ se ka nin baara ninnu kuncɛ cogoya min na. Banbagacikulu min n'a bɛ fɔ ma ko groupe état islamique olu kɔni y'a yira arabado ko mɔgɔ faga waleya cɛjugu min kɛra Sine Dogar ni o yɛrɛ ye Niger tilebiyan fanfɛla ye ni o ye maa 89 de bɔnɛ a nin na olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu de nɔ ye nin waleya in ye Alamusadon janvier kalo tile 9 groupe état islamique ga banbagaciw olu ye fagali waleya cɛjugu ta ni k'o ɲɛsin Nigerkaw ka finitigilakaw dagayɔrɔ ma Sine Dogar burusi kɔnɔna yɛrɛ la a kɔni yirala k'a fɔ ko nin kɛlɛ ninnu kɔni banbagaciw ni finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a taara caman bɔɲɔngo de la groupe état islamique banbagaciw kɔni y'a yira k'a fɔ u ka sɛbɛn dɔ kɔnɔna la ko olu ye Nigerkaw ka finitigilaka mɔgɔ 100 de bɔnɛ a nin na o kelen kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ k'u ye tasuma bila Nigerkaw ka finitigilakaw dagayɔrɔ la ka tila ka taa ni u ka mɔbiliw n'u ka maramafɛn caman ye u ka sɛbɛn wɛrɛ kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko
fagali waleya min kɛra desanburu kalo tile 25 sanam kɔnɔna yɛrɛ la ni ale be tilaberi mara la ni o ye Niger finitigilaka ma 14 ne bɔnɛ a nin na ko o waleya ye olu yɛrɛ fana nɔ ye. Karido Niger ɲɛmɔgɔw ye a yira k'a fɔ ko banbagaciw ka nin waleya cɛjugu min kɛra Chine Godard ko o kɔni bɔra finitigilaka ma 25 ka saya la ko ka na kɛ finitigilaka ma 89 de fagali ye. U y'a yira k'a fɔ ko wa k'u ye banbagaci 63 kɔni minɛ. A yirala k'a fɔ ko banbagaciw kɔni be u ka nin waleya ninnu kɛ ni moto ni mobili de ye. Wa n'u tilala u ka nin waleya cɛjugu ninnu na kuma min na u be sɔrɔ ka boli k'u kunda Mali de kan. Tɛnɛndo Niger jamana ɲɛmɔgɔ Mamadu Isufi ale kɔni ye finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔ n'a be fɔ ma ko chef d'état-major ale ye o wuli ka bɔ a ka baaraw la. Ka tila finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔ ni ale yɛrɛ ka koɲɛ bɛnnen bɛ finitigilaka minnu be kɛlɛ kɛ duguma n'a be fɔ ma ko chef d'état-major de l'armée de terre ale fana ye o wuli ka bɔ a ka baaraw kunna. O tɛmɛnen kɔfɛ a sɔrɔla k'a kun da Faransi kan ni ka taa u ka ɲɔgɔn ye bala ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka dankari banbagaciw ka waleya la diɲɛ kɔnɔ. Jɛkuluba min be n'a be fɔ ma ko ONU olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko banbagaciw ka waleya cɛjugu ninnu Mali, Niger o ni Burkina Faso ko ye maa 400 ne bɔnɛ a nin na san 2019 kɔnɔna la. Kalo 5 kɔfɛ Sudan gouvernement kura sigilen n'a be fɔ ma ko gouvernement civil a kɔni yirala k'a fɔ ko janvier kalo tile 14 tilela fana to dunnen kɔfɛ ko marifacikan kɔni bɔra surasiw dagayɔrɔ 2 la Sudan faba yɛrɛ kɔnɔna la n'a be fɔ ma ko Khartoum ko wa ko waleya in kɔni kɛra jatigɛ ye kosɛbɛ ka ɲɛsin Sudan sigibagaw bɛɛ lajɛlen ma. Sudan jamana ɲɛmɔgɔ ka ɲɛmaya so o kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in tɛ dɔwɛrɛ ye ko u ka finitigilaka dɔw de nisɔngoyalen no barisa a fɔra ko wari mun bena d'u ma u ka retraite kɔnɔna la ko o de ma bɛn u ma wa u y'a yira k'a fɔ ko sigi k'a fɔ kumaw be sen na walasa u be se ka fɛɛrɛ sɔrɔ cogoya min na. A yirala k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnko de tɛmɛnen be sɔrɔ u ka force gouvernementale o n'u ka finitigilakaw o ni u ka finitigilaka minnu be na u b'u wele ko force de soutien rapide n'o ye RSF mɔgɔw ye fo ka taa se u ka service de renseignement ma minnu be kunnafoniw lase gouvernement ma. U ka finitigilaka minnu be n'a be fɔ ma ko RSF olu ka ɲɛmɔgɔ ni o tɔgɔ ko Sala Gos a yirala k'a fɔ ko tɛgɛsinen do ale de kɔni na ko ale de be sɔrɔ nin waleya in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ. Sudan premier ministre ni ale tɔgɔ ko Abdallah Hamdok ale kɔni u bɛɛ lajɛlen hakili sigi a y'a yira k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen k'u hakili latigɛ ko u ka finitigilakaw be yen nɔ ko wa ko basi foyi tɛna bɔ a la. Sudan gouvernement be yen n'ale yɛrɛ gouvernement civil ye n'o sigira salon utukalo kɔnɔna la ale kɔni kun y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma bena don u ka servicew la minnu sigilen be basigili yɛrɛ kama n'a be fɔ olu ma ko service de sécurité ko ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu fana be kunnafoniw di'u ma n'a be fɔ olu ma ko service de renseignement ko yɛlɛma kɔni bena don olu ka kow la. Jérôme Tubiana ni ale yɛrɛ be Sudan kow bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin yɔrɔ kɔfɔlen service de renseignement ni ale yɛrɛ be kunna sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni k'o lase ɲɛmɔgɔw ma ko o kɔni kun fanga ka bon kosɛbɛ k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ to fanga la Omar El Bashir ko mɛ k'an be don min na i n'a fɔ bi ko nin yɔrɔ kɔfɔlen kɔni fanga be ka dɔgɔya ko barisa ko finitigilakaw o n'u ka finitigilaka minnu be n'u b'a fɔ ma ko milice paramilitaire de RSF ko olu de kɔni bilala dɔndɔn ni mɔgɔ kofɔlen ninnu nɔ la. Yasa bɛn kolosuma o be se ka sabati cogoya min na Libi kaw fɛ yen nɔ mun kɔni ye sigiba ye o bena kɛ Moscou yɛrɛ kɔnɔna la Libi yɛrɛ jamana yɛrɛ tɔgɔ la. Sigi in kɛnɛ kan Allemagne jamana ɲɛma a y'a jira k'a fɔ ale sen bena don a baaraw la. Ka fara ale kan jamana caman olu binu ka maaw kɔni bila ka taa mun be tali kɛ Russie jamana, Turki jamana, États-Unis jamana, Chine jamana, Italie jamana fo ka taa se France jamana yɛrɛ ma yasa bɛn o be se ka segi kana cogoya min na Libi kaw fɛ yen nɔ. Sigi in kɛnɛ kan a ɲininen do Marshal Haftar fɛ ale ni Faiez al-Sarraj n'olu fila de kɔni karilen do ɲɔgɔn na Libi yɛrɛ minɛni ko la u ka ye a kɛnɛ kan kuma u ka k'u fɛ bɛn o be se ka sabati cogoya min na o sera ka don u kɔrɔ. Ka kɛ ni o waleya ninnu ye Moscou maraba olu kɔni ye sɛbɛn bila ka taa di ni cɛ kofɔlen 2 ma. Faiez al-Sarraj ni ale kɔni de lakodɔnnen do o ni jɛkulu fɛ ko Libi yɛrɛ ɲɛmaa don ale kɔni sɔnna sɛbɛn ma k'a fɔ a bena mugu pɛrɛnta kɔni jɔ tile 2 ka taa kuma ni jamana tɔw marabaw ye yasa bɛɛ o be se
ka sigi kana cogoya min na nka mun ye a tɔ kelen n'an b'a fɔ ma ko Marshal Khalifa Haftar ale kɔni ma sɔn fiyewu ni k'a tɛgɛ n'o bila nin sɛbɛn in na k'a ɲini a ka cɛ dɔw fɛ k'u ka mugu pɛrɛnta kɔni nɛmɛ waatinin na yaasa bɛɛ o bɛ se ka sigi kana cogoya min na Libi yɛrɛ kɔnɔna na. Moscou marabaw ko Marshal Khalifa Haftar k'a ko olu ma ale mɔgɔw bi tile 2 la k'a miiri nin sɛbɛn kan n'a sɔrɔla a kan k'a ɲini a ka cɛdenw fɛ u ka mugu pɛrɛnta kɔni nɛmɛ walima a mankan tɛ k'a ɲini u fɛ. N'a sɔrɔla a bɛ taa sen don ni baara in kɔni kɔɲɔ na Moscou kɔnɔna na walima n'a tɛna a sen don a la. Hakilila jiginna Marshal Haftar ale de cɛsirilen don cogo modèle bɛɛ lajɛlen na k'a nin da Tripoli yɛrɛ kan n'o ye Libi yɛrɛ faaba ye k'a b'o minɛ ni k'o kɛ a ta ye. Nka o bɛɛ n'a ta jamana tɔw kɔni marabaw jigi dalen don a kan ko ni maa kofɔlen ninnu sen bɛna ye ni baara in kɔni kɔɲɔ la. Nin de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye bi kunnafoni kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔyaso ye min labɛn ka di an ma an ka se ka min walawala aw ye. An ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma fo aw sigiyɔrɔ la aw minnu ka kunnafoni sanuman taar'o ye ɲɛtaa tele ye. Aw kan bɛ sini inshallah.